I k'a dɔn Bamanji t'a jugujugu dabila l'armée t'a ka faali dabila min ye nin fanfɛlaw ye a kɛn bɛ maafa gende ye sabula min y'an ka sɔrɔdasikuruw ye Bɔkasiri k'i k'a dɔn u ti sɔnna u ti da Bamanji jɛrɛjɛkulu fɛn o fɛn bɛ nanpala ni min b'a fɛ ka si sɔrɔ marifa bila joona Bɔkasiri k'i k'i yɛrɛ ɲini walima i ka n'i yɛrɛ di sɔrɔdasikulu ma ne dabɔra a la Bɔkasiri n'o tɛ u nafa ka ban sɛbɛnnikɛlaw ko kɔsa in na sɔrɔdasikuluw ka wulikajɔ ni ayiwa cɛsiri Bɔkasiri Bamanji bara k'u nɔbɔ Bamanji de tun bɛna bali anw ka sɔrɔdasi la fɔlɔ o banna i mana kɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ hali mɛnɛmɛnɛ dingɛ o n'a t'i wɔgɔbɛ k'i ni kɛnɛ den karaba Bɔkasiri k'i jamana lakanani fa bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ ye fa bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye Bɔkasiri k'i o ye sɔrɔdasiw kale k'a ye DIRPA l'armée ka kunnafoni di sira min bɛ yen a ko dimanche don min ye octobre tile 27 tɛmɛnen Bɔkasiri k'i k'a dɔn yan ka di yen ye sabula octobre tile 24 sɔrɔdasiw ye wulikajɔ kɛ ka bɛlɛnni kɛ min ye bɛnbɛnbɛɛ ye i k'a dɔn o tigɛlen kun don Bamanjiw fɛ dugu min n'u k'a ma ko Wangel Bɔkasiri k'i k'a dɔn sɔrɔdasiw u dogotu dɔ tun bɛ yen ani dingɛ basinen don u dogolen don yen cɛ 30 Bɔkasiri k'i k'a dɔn u y'o ni kɛnɛ karaba k'olu da ɲɔgɔn kan dugaw sɛbɛkɔrɔ falen bɛɛ u ma da u ma marifa Bɔkasiri k'i k'a dɔn ani kisɛ minan wo minan b'u bolo Bɔkasiri k'i k'a dɔn u y'u tɛgɛ da bɛɛ kan moto 24 Bɔkasiri k'i k'a dɔn u y'o bɛɛ lajɛlen minɛ nin Bamanjiw bolo k'u fa sɛbɛnnikɛla k'u ma da u ma o dugusɛjɛ Bɔkasiri k'i k'a dɔn u nana wulikajɔ bolo da tumisɛnninw ni tukunbaw Bɔkasiri k'i k'a dɔn ka Bamanjiw nɔbɔ cɛ 10 u y'o ni kɛnɛ karaba yɔrɔnin kelen min ye minan ye hali mobili kun b'olu bolo n'o ye pick-up ni moto ye k'o minɛ Bɔkasiri k'i sɛbɛnnikɛla ko kabini o kɔni kɛra dɔ fara la Galabuka armée kɔni bi taa cogo min u bi taa an tɛ segin an kɔ bilen min ye Nanbala mara ye chef d'état-major général des armées a y'a jira k'a fɔ sɔrɔdasikuluw ye baara min kɛ nin gilifilana ka tugu ɲɔgɔn kɔ cɛya ni gɛlɛya ani baara yɛrɛ dɔn na u ni foli ka kan sabula ninnu kelen bɛ k'u ni defili min kɔni bɛ se k'a to jamana yɛrɛ bi kisi a jamana bi bɔ Bamanjiw ka bolo ka cogo min na a fantan 4 bɛɛ lajɛlen na o bɛ kɛ ka da ɲɛmaaw olu ye hakili sɔrɔ minankura sanni ani kwa galabu kura du la Bɔkasiri a k'i k'a dɔn baaraw de bɛ sen na min kɔni ye kɛlɛ ye a ti ban abada fo dɔ ka se sɔrɔ Bɔkasiri k'i k'a dɔn dili kan ka fɔ la a ko nin ko min dabɔlen filɛ nin sɔrɔdasiw kɔni y'u kalisa Mali fa bɛɛ lajɛlen ye kelen ye